An filɛbagaw foli ni tanu bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ kabi yan fo aw sigiyɔrɔ la aw bɛ ka Mali kunnafoni .net TV de lajɛ an bɛ kɔfilɛ kɛnɛ kɔnɔ bi kɔfilɛ kɛnɛ kɔnɔ an hakilina ye fɛn o fɛn ye an ka jamana siniɲɛsigi o bɛ se ka lasabati cogo min na olu fɛn masinaw olu kumaw de bɛna kɔfilɛ kɛnɛ kɔnɔna na ni jamukan kɔrɔ de jamukan kura tɛ o kuma bi an wulila ka an sen bɔ an kɔnɔ kɔrɔ ka taama k'an ka maakɔrɔ dɔ sɛgɛrɛ maakɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'u hakiliw ju juru cani n'u ye u bɛ baaraw kɛ yalasa anw minnu ye denmisɛnninw ye anw ka siniɲɛsigi bɛ se ka lasabati cogo min na o kuma na ani maa min bɛ ɲɔgɔn bolo bi n'o de fɔ aw ɲɛna kuma bɛɛ ne tɛna se ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ mɛ ni dan de ye mɛ tigi da ye n'a tigi yɛrɛ y'a yɛrɛ fɔ a ka ca ala fɛ bɛɛ b'i ka tɔmɔta sɔrɔ o la n'o tɛ ni ne ye dɔ fɔ a bɛ kɛ tɔ k'a jɛ ye o tɛ karamɔgɔ ni sɔgɔma resira alhamdulillah ni imam Yusuf Bagayogo ka bɔ centre furu jigiyaso la Lafiyabugu kɔda la inshallah. Ayiwa an filɛbagaw n y'a dɔn faamuyali sɔrɔla nin na Yusuf Bagayogo imam don ani a bɛna jɛ ka baro kɛ sɔgɔmada in na fɛn min kɔni ye an ka kɔfilɛ binako kan an bɛ se cogo di ka kunun lasɔrɔ n'an ma se k'a lasɔrɔ 100% na an hakili ye fɛn minnu ye 90 na 100 sarada la an ka se k'o sɔrɔ an bɛna a daminɛ ni min ye imam an wulila ka se ma y'an bisimila a diyara an ye kosɛbɛ sɔgɔmada na an bɛ fɛ k'a dɔn furuso jigiya centre furuso jigiya munna centre furuso jigiya centre tɔgɔ da kun furuso jigiya la alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala tanu k'ala barikada an b'a ɲini Alahu taala fɛ ala ka an bɛn sawaba ma an bɛ aw fo fɔlɔ ka tila ka lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo ani filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn ɲɛ b'an na diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo alhamdulillah bi an b'a aw bisimila furu jigiyaso soba kɔnɔna na n'o ye centre furu jigiyaso ye min sigilen don Lafiyabugu kɔda la manège kɛrɛfɛ i ye ɲininkali min k'an na ko munna furu jigiyaso hakilila kuma nin ye kumaden saba ye a kumaden saba a bɛ a yɛrɛ kofɔ a kumaden fɔlɔ o ye furu ye kumaden filanan o ye jigiya ye sabanan o ye so ye nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn minnu dɔnnen don an ka laada la fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ni jigi tɛ a la i n'a fɔ bamanankan na an b'a fɔ ko ɲɛ jigin tan o tɛ sunɔgɔ ni jigi tɛ ko o ko la o kow tɛ balo jeliw bɛ an kalan nin yɔrɔ la kosɛbɛ an y'an sigi ka jateminɛ de kɛ k'a ye an ka société kɔnɔ bi gɛlɛya ka ca nka n'i y'a gɛlɛya fɛn o fɛn analyser ka fɛn o fɛn jateminɛ ka na i b'a ye a gɛlɛya bɛɛ lajɛlen ninnu bɛna turu furuso de kɔnɔna na bon ni fɛn o fɛn dun turula furuso la n'a ye solution ɲini o la n'aw ma segin ka na furuso yɛrɛ kɔnɔ ka na solution ɲini o la solution sɔrɔli bɛ gɛlɛya o la kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya caman bɛ yen kalanko gɛlɛyaw bɛ yen an ka jamana ɲɛmɔgɔw états généraux ko la an b'a fɔ k'a ma ɲɛ u ye états généraux kɛ corruption na an b'a fɔ k'a ma ɲɛ u ye états généraux kɛ foncier ko la nin si ma ɲɛ munna nin si ma ɲɛ k'a sɔrɔ expert baw de welela ka na sigi a kɛnɛ kan u ye hakililanjagabɔbaw de kɛ spécialistes de welela ka na tile damadɔ kɛ ka bɔ ni résolution ye nka a si ma ɲɛ munna a si ma ɲɛ parce que adamaden de bɛ nin bɛɛ lajɛlen base la ni adamaden yɛrɛ ma ɲɛ ni si tɔ si tɛ ɲɛ adamaden dun bɛ dilan yɔrɔ jumɛn adamaden bɛ dilan furuso de kɔnɔna la o la états généraux kan ka kɛ adamadenya de la fɔlɔ ni états généraux kɛra adamadenya la an b'a yɛrɛ ɲininka mun de y'an ka adamadenya tiɲɛ ta solution jumɛnw de bɛ sɔrɔ la ni o sera ka ɲɛɲini k'o ɲɛ sɔrɔ ka solution ɲini o la ka taa bana attaquer fo racine na a ka ca ala fɛ bana bɛ kɛnɛya nka n'an ye bana sanfɛla de kɛnɛya furakɛ ka sɔrɔ a ma racine furakɛ an b'a fɔ k'a fɔ bana bɛ nɔgɔya nka tôt ou tard a bɛ tila ka segin ka na wuli tugun o la an y'o réflexion de kɛ k'a ye Mali problème fɛn o fɛn bɛ yen a base bɛɛ lajɛlen bɛ furuso de kɔnɔ furuso de man ɲa
furu ɲɔgɔnmaw de ma lafiya furusu ɲɔgɔnmaw de ma se k'u bolo di ɲɔgɔn ma o de la olu ma se ka produit ɲuman dilan ka bila diɲɛ fɛ n'o ye denw ye o la furuso de tiɲɛlen don furuso fana tiɲɛli an y'an sigi ka analyse k'a la mun de ye furuso fana tiɲɛ an ye hakilina caman ta an ka hakilina belebeleya taara bin mun kan jigiya de tɛ an ka furu la tuguni ni jigi dun tɛ fɛn o fɛn na o fɛnw tɛ kɛ fɛn sabatili a tɛ kɛ fɛn barikaden ye a tɛ se ka kɛ fɛn ye fɛn min ni adamadenw bɛ nafa sɔrɔ a la o la jigi de tɛ an ka furu la o de la furuw bɛ don cogoya min na a bɛ sa o sacogo kelen na o de la furuw bɛ don cogoya min na cɛ bɛ dusukasi la muso yɛrɛ bɛ dusukasi la cɛ somɔgɔw ma lafiya muso somɔgɔw ma lafiya tribunal ma lafiya mairie ma lafiya alimamuw ma lafiya karamɔgɔw ma lafiya ni si ma lafiya tuma min na an taara ye k'a fɔ ko problème bɛ furuso de kɔnɔ parce que jigiya tɛ furu kɔnɔna na o la fo an ka fɛɛrɛ de kɛ ka se ka jigiya dɔ sɔrɔ furu la pour que furu bɛ se k'i jigi sɛmɛ o la cogoya min na n'i y'a jateminɛ an ka furusow yɛrɛ kɔnɔ gɛlɛyaw caman bɛ yen n'a gɛlɛyara cɛ bolo a b'i boli a bɛ taa fɔ a somɔgɔw de ye n'a gɛlɛyara muso bolo a b'i boli ka taa fɔ a somɔgɔw de ɲɛna nin bɛɛ lajɛlen bɛ défani kɛ ka taa i ka côté de la mais gɛlɛya yɛrɛ belebeleba ye min ye o ye furu yɛrɛ de en tant que tel furu yɛrɛ en tant que tel ale bɛ taa fɔ a taa fɔ jɔn ye cɛ sɛgɛnnen don muso sɛgɛnnen don nka furu fana sɛgɛnnen don ka tɛmɛ nin bɛɛ kan parce que furu yɛrɛ kan ka la ɲɛnamaya de furu kan ka balo de kɛwale dɔw de bɛ yen o de kan ka to mun b'a la balo n'o kɛwalew tɛ yen nɔ dɔrɔn furu bɛ sa ni furu dun sara dɔrɔn furuden fila si tɛna lafiya sɔrɔ furuden fila si tɛna hakilisigi sɔrɔ tuguni o la n'a gɛlɛyara ninnu bolo jigisɛmɛ yɔrɔ dɔ bɛ ninnu fila bɛɛ la u bɛ t'u jigi sɛmɛ yɔrɔ min na mais furu yɛrɛ bɛ t'i jigi sɛmɛ yɔrɔ jɔn de la a bɛ t'i dama kasi jɔn de la cɛw ko k'olu sɛgɛnnen don furuso kɔnɔ ko muso ɲuman tɛ yen musow ko k'olu sɛgɛnnen don ko cɛ ɲuman tɛ yen bɛɛ lajɛlen bɛ ka kule ni i furu ɲɔgɔn ka lahalaya de mais nin bɛɛ degun bɛ min yɛrɛ kan n'o ye furu ye jigisɛmɛ yɔrɔ t'ale la kuma fɔ yɔrɔ t'ale bolo kule yɔrɔ t'ale bolo o de y'a to furu la i b'a mɛn bi ko furu ni jugu ni furu gɛlɛyara muso min bolo a bɛ sina ka décharger furu de kan ko furu jugu a kunkanko kuma tɛ ban cɛw yɛrɛ fana ko furu jugu kɔrɔ min ye furu de kelen filɛ fɛn jugu ye tan nɔ ni sababu jumɛn ni cɛ jugu dɔ ka comportement ye walima muso jugu dɔ ka comportement o de kɛra ka furu yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ n'o tɛ furu ye fɛn jɛman de furu ye fɛn sanuman de furu n'i ye fɛn finman min y'a la o t'a dɔ ye o bɛ ta ka bɔ a la de mais furu yɛrɛ bɛɛ bɛ ɲini ka kɛ finman ye bi o la an y'a ye fo an fana ka jɔ furu jigi kɔrɔ ka baara yɔrɔ dayɛlɛ ka centre dayɛlɛ k'o kɛ furu jigiya so ye an fana bɛ se ka kɛ furu jigi ye cogoya min na pour que ka kuma furuden filaw ni ɲɔgɔn cɛ parce que n'i y'a jateminɛ an ka société kɔnɔ ni mankan bɛ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn ni bɛɛ taara lakali i ka côté la muso ka mɔgɔw bɛ da muso kɔ kan cɛ ka mɔgɔw bɛ da cɛ kɔ kan o ɲɔgɔn faamu man teli ka nɔgɔya cogoya si la o la tiɲɛ tɛ ɲini quoi tiɲɛ tɛ ɲini et puis a tɛ ɲini k'u bɛn tuguni bɛɛ de bɛ samali kɛ ka taa i ka côté la o la i b'a ye facilement furusa bɛ na ten nɔ mais ni mɔgɔ dɔ bɛ yen min bɛna juste milieu la a tɛ cɛ ka mɔgɔw fɛ a tɛ muso ka mɔgɔw fɛ i bɛ na aw bɛɛ lajɛlen b'aw ta fɔ o bɛ lamɛnni kɛ ka fɔ ka bɛn ka aw ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛn ye a ka ca ala fɛ o ka teli ka sawaba kɛ furu caman bɛ yen olu bɛ sa tribunal la minnu bɛ se ka éviter o de kama hali n'an taara tribunal la tribunal tɛ girin ka furu sa ten olu b'a essayer ka nin baara in de kɛ fɔlɔ mais le mot même k'a fɔ k'an taara tribunal la o fana bɛ furu dɔw tɔ gɛlɛya ka taga fɛ o de kama an y'an ka centre dayɛlɛ ka centre tɔgɔ kɛ furu jigiya so ye jigi bɛ kɛ yɔrɔ min na ni gɛlɛya bɛ muso min da la i bɛ nin dama kasi an b'i dɛmɛ ka solution dɔ d'i ma ni gɛlɛya bɛ muso cɛ min da la i bɛ nin dama kasi an bɛ dɛmɛ ka solution d'i ma nka an ka baara belebeleba yɛrɛ ye fɛn fila de kan o ye bien avant le mariage ani en cas de conflit parce que nin ye furu gɛlɛya yɔrɔ belebeleba ye ni gɛlɛya donna cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ conflit bɛ se ka gérer cogoya di o ye belebeleba ye point na o y'an ka base ye mais avant le mariage même la prévention furuden fila aw bɛna don furu min na mun de ye fɛn sugu yɛrɛ don ka furuden fila k'u la kunu k'u former k'u kalan u bɛna don fɛn min na u k'a dɔn u bɛ don cogo di k'o ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn cɛ kan ka i comporter cogoya di muso yɛrɛ kan k'i comporter cogoya di parce que an ka société kɔnɔ yan nɔ furu tɛ cɛ ni muso dɔrɔn ye occident ka vie cogoya la cɛ ni muso aw dɔrɔn de bɛ furu kɛ aw bɛ taa isoler yɔrɔ dɔ la n'aw ɲɛla la o don n'aw ma ɲɛ la fɛnɛ bɛɛ bɛ taa i ka sira fɛ o ye occident mais chez nous ici en Afrique an ka furu cɛ ni muso kun ka dɔgɔ a la du de bɛ furu kɛ yan nɔ
kabilaw de bɛ furu kɛ dugu ani dugu o de bɛ furu kɛ anw fɛ yan nɔ hali n'aw taara États-Unis ni karisa bɔra nin dugu la ne bɔra nin dugu la furu dɔ de la ka tɛmɛ dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ a ka ca ni san 30 ye hali n'anw ye ɲɔgɔn ye États-Unis ni ne ye ɲininka k'e bɛ bɔ dugu min na ne y'i ka dugu fɔ ne fana bɛ bɔ nin dugu la dɛ an de la ka furu k'aw ka nin dugu la nin san hali n'aw tɛ o furuden fila yɛrɛ dɔn an bɛ sina ka fɔ ɲɔgɔn ma ko n burankɛ ten nɔ o ye buranya de dontɔ ye anw ni ɲɔgɔn cɛ somɔgɔya donna aw ni ɲɔgɔn cɛ furu sababuya la ka sɔrɔ furu min yɛrɛ an tɛ ɲɔgɔn dɔn an t'a kalama yɛrɛ mais buranya bɛ don o kɔrɔ ko buranya bɛ duguw ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ furu de ye ka adamadenya kala an ni ɲɔgɔn na o la an ka société sigicogo de y'o ye o la fɛn min bɛ ten furu ka girin cɛ ni muso dɔrɔn ma surtout n'i y'a ye furu bɛ kɛ tuma min na cɛ san 20 san 23 san 25 san 30 muso san 14 15 16 17 olu tɛ foyi ye olu si ka dɔgɔn kojugu mais adamadenya min bɛ yen mɔgɔkɔrɔba minnu da bɛna don a la hɔrɔnya kumakan minnu bɛna fɔ a kɔnɔ danbe kumakan minnu bɛna kuma fɔ a kɔnɔ o de ka bon ka tɛmɛ ninnu fila kan o la fɔ o furuden fila kan k'u former k'u kalan aw bɛna don fɛn min na aw k'a dɔn ko aw fila dɔrɔn ka ko tɛ kabila bɛɛ de ka ko don aw kan k'aw hakili to a la cɛ kan k'i hakili to i danbe n'i kɔ n'i tɔgɔ la muso kan ka hakili to a danbe n'a kɔ n'a tɔgɔ la pour que an bɛ se ka mariage sauver an mansaw bɛ se ka tɔgɔ diman sɔrɔ cogoya min na n'an ka comportement ye o ye furu jigiyaso ka baara dɔ ye an bɛ min kɛ pour que ka furuden préparer yanni u ka don mariage la n'u donna kɔnɔ u tɛ kɛ dunan ye tuguni o b'a sɔrɔ notion de base dɔ b'u la déjà o bɛ se k'u banban min kan ka u ka ɲɛnamaya diɲɛlatigɛ dilan ni o ye o de y'a to n'i y'an ka société lajɛ fɛn bɛɛ kalanna fo furu ka sɔrɔ furu de nafa ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan i tɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye n'i ma dɔgɔtɔrɔya kalan kɛ i tɛ se ka kɛ mécanicien ye n'i ma kalan kɛ n'i tɛ se ka kɛ réparateur ye n'i ma parantiya kɛ fɔlɔ ka formation kɛ ka na kalan mais furu min ye adamadenya yɛrɛ sopassement ye an donna furu la ka sɔrɔ an ma furu kalan kɛ an ma ɲɛɲini an ma formation kɛ an ma kalan kala yɔrɔ o ɲuman ka dɔgɔn dɛ o de y'an bila ka nin yɔrɔ nin dayɛlɛ ka tɔgɔ kɛ furu jigiyaso ye Même o diyara n ye alhamdulillah an bɛ se k'a dɔn furu jigiyaso a fɔndira waati jumɛn aw ye hakilina ta san jumɛn na alhamdulillah association furu jigiyaso créé depuis 2014 ɲinan kan ka k'a a san 20 ye yani san 6 ye parce que an bɛ 2020 na maintenant mais an tun bɛ pratique dɔ kɛ k'a kɔn a créeli yɛrɛ ɲɛ i n'a fɔ an filɛ a kɔnɔ cogoya min na ka yɔrɔ dayɛlɛ a kama o de kɛra 2014 mun y'an bila o fɛnɛ la parce que alhamdulillah an ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye an ye karamɔgɔw ye kalandenw caman de b'an bolo surtout kalanden musomanw cɛmanw fɛnɛ b'an bolo chaque fois an bɛ formation kɛ i n'a fɔ an ka jamana kɔnɔ diinɛ milieu la chaque fois i b'a ye musow bɛ séminaire de formation kɛ gestion du foyer kan muso i kan k'i cɛ minɛ tan i kan ka nin k'i cɛ ye i kan k'i labɛn tan i kan k'i ka sokɔnɔna kɛ tan i kan ka nin kɛ tan chaque fois diinɛ milieu la an b'a ye an ka musow bɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ nin séminaires kɛ musow yɛrɛ bɛ wari bɔ ka don a la tile 2 tile 3 anw yɛrɛ y'a formation caman kɛ musow kunna un jour an nana an sigi ka réfléchir n'i ko ko foyer foyer cɛ ani muso de munna musow dɔrɔn de bɛ ka former gestion du foyer la mais cɛw tɛ ka former a la ni dun ye boli mugu dun k'i boli kɛ ɲɔgɔn to a laban n'i mana boli ka taa cogo cogo i bɛ tila k'i t'i jɔ ka tigilamɔgɔ kɔnɔ ten o la n'an mago bɛ lafiya de ka don furuso la an bɛ ka musow former cogo min na munna an tɛ cɛw fana former ten an nana nin hakilina ta an siranna parce que cɛw ma deli a la an fana y'a initier ka weekend kelen ta un dimanche k'a fɔ k'an bɛ séminaire dɔ kɛ cɛw kunna a la an y'a kɛ Amdala Alifariku la an y'a initier don min na an ko mɔgɔ 50 parce que cɛw ma deli a la un dimanche an b'a kɛ journée de 9h à 17h an y'o initier min kɛ n kan bɛ mɔgɔ 50 ta mais Ala nana barika don ko in na parce que an ye communication min kɛ a taara yɔrɔ jan kosɛbɛ séminaire yɛrɛ dun an ye liste de présence dayɛlɛ an bɛ ban séminaire la tuma min na on a enregistré 198 personnes mun nana séminaire participer vraiment a y'an yɛrɛ impressionné kosɛbɛ mɔgɔ min kun ka dɔgɔ n'a mɔgɔ bɛɛ o kun bɛ 16 ans na mais maa min si kun ka kɔrɔ ni bɛɛ o kun bɛ fɔ 76 ans na cɛkɔrɔba un vieux pause déjeuner la ne ye n gɛrɛ cɛkɔrɔba la ka baro k'a fɛ n ko cɛkɔrɔba a fɔra ko an kana furu formation de kɛ e si bɛ hakɛ min na nin e fana nana nin formation na n ko mun na a ye ne tigɛ minɛ ka tɛ ne kɛrɛfɛ un vieux barbe a bɔnsi bɛɛ jɛlen don a ko ne ma Bagayogo n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna ne ye furu kɛ ɲinan kan ka ka san 50 ni san 1 de ne ye muso furu mais a ye séminaire formation conférence 2 de kɛra ka daminɛ 9h ka na 13h la conférence 2
a ko k'ale ye nafa min sɔrɔ o conférence fila la ale ye leçon min sɔrɔ o la ale ka mariage san 50 ni kɔ la ale ma deli ka a kuma dɔw mɛn a ma deli ka kalan dɔw mɛn a ma deli ka expérience dɔw sɔrɔ a la ka sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ fo san 70 ni kɔ de la bi i b'a dɔn nin na ne ko n ko n ko ja n ko formation nin n k'a bɛ ka nafa kɛ an bɛ taa tila tuma min na vers 17h30 mɔgɔw y'a demandé de an kana dan nin dɔrɔn ma a nafa bonyara an kana dan nin dɔrɔn ma mɔgɔw y'a demandé ko ka deuxième édition k'a la après 6 mois an ye deuxième édition fana kɛ o fana réussira tan an tora o deuxième édition de préparation na a hakilina nana an na yani an ka to tan nɔ kuma bɛɛ ka séminaire organiser séminaire dunna peut-être dɔnni ka problème bɛ na o bɛ question poser karamɔgɔ dɔw kunna a question dɔw bɛɛ tɛ se ka jaabi comme il faut ou bien dɔw bɛ yen nɔ problème dɔ b'ale kɔnɔ a tɛ se k'a fɔ jama yɛrɛ la voilà f'a ka mɔgɔ de sɔrɔ a bɛ se ka fɔ min ye kɛrɛfɛ bon hali n'a y'a fɔ a ye kɛrɛfɛ f'a ka temps de sɔrɔ a ka se ka explication d'a ma et puis ka tila ka suivi kɛ a tigilamɔgɔ ka lahala fɛnɛ la ka tɛmɛ bon ni si tɛ se ka ye séminaire senfɛ o de senfɛ an nana hakilina sɔrɔ pour que an tɛ centre dɔ dayɛlɛ centre min o bɛ kɛ mɔgɔw kungo fɔyɔrɔ ye ni gɛlɛya bɛ mɔgɔ minnu da la u ka furuso kɔnɔ u bɛ na u b'u ka gɛlɛyaw fɔ an bɛ se ka orientation minnu d'i ma n'an ka compétence bɛ dan yɔrɔ min na an bɛ se ka o orienter k'u bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ la tuguni pour que o bɛ se k'olu dɛmɛ a baara taabolo de la ni hakilina de ye an bila furu jigiyaso créer la ka yɔrɔ yɛrɛ dayɛlɛ a kama ka baara k'an sigi a kama yɛrɛ o de kɛra 2014 la fo bi an bɛ baara fɛnɛ alhamdulillah ala y'an dɛmɛ fɛnɛ cas dɔw bɛ na i bɛ taa sɔrɔ a b'an ka compétence dépasser an ka dɔnnikɛlaba minnu bɛ yen karamɔgɔ tɔgɔ bɔlenba minnu bɛ yen i b'a sɔrɔ dɔ n'a muso bɛ ɲɔgɔn na an ka kuma tɛ se ka fɔ ɲɛ o tigilamɔgɔ ye ou bien dɔw bɛ yen nɔ olu si ka kɔrɔ n'an ta ye wala f'an ka karamɔgɔ dɔ de wele min bɛ se ka intervenir olu ka cas kɔnɔna na an bɛ se o karamɔgɔ dɔw ma k'olu bila a la walima an ka laadalamɔgɔ minnu n'o ye ɲamakalaw ye jeliw ni finɛw olu minnu ye kumatigiw ye ni an ka compétence danna yɔrɔ min na an bɛ sama ka se olu fana ma k'olu fana don a la olu dɔw bɛ démarche kɛ a bɛ reçu an bolo tuma dɔ la ani organisation féminine minnu bɛ jamana kɔnɔ an n'olu fana bɛ baara kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ surtout l'APDF de Fatumata Sire ala ka hinɛ a la Fatumata Sire Jakite ani ale ka APDF bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ an yɛrɛ olu ka formation caman kɛ u yɛrɛ attestation caman di an ma cas dɔw bɛ na anw yɛrɛ fɛ yan minnu b'an dépasser peut-être adamadenya sira fɛ ani diinɛ sira fɛ an bɛ se ka cas dɔw gérer mais n'a tɛmɛna o kan fo ka taa se question juridique ma an b'u orienter k'u bila ka taa APDF la olu b'a essayer u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na ɔ APDF fana bɛ to ka cas dɔw fana bila ka na anw yɛrɛ fana fɛ yan an n'u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ a baaraw la cogoya min na nin cogo de la furu jigiyaso créera et puis an bɛ ka fonctionner nin taabolo de fana kan. O b'a yira k'a fɔ furu jigiyaso bɛ baara la mais a kelen tɛ baara la. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Jɛkulu wɛrɛw de bɛ baara la. Kosɛbɛ. Ka bolo di ɲɔgɔn ma a kɔni bɛ se ka ɲɛ cogo o cogo a ka ɲɛ ten. Kosɛbɛ. Bagayogo. Ayiwa. Nin wagati in na e yɛrɛ hakilina na association furu jigiyaso a ye nafa jumɛn lase jamana ma. Alhamdulilahi rabbil alamin mɔgɔ man ɲi i yɛrɛ da kɔnɔ kɔkɔ t'a fɔ a yɛrɛ ma k'a ka di an bɛ se ka fɔ an b'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ n'an fɛ yan an b'a fɔ ko an ka patient n'an ka patient dɔw tun bɛ yan nɔ ou bien an ka patiente dɔw tun bɛ yan olu tun bɛ se ka témoignage kɛ parce que en réalité an fana bɛ baara kɛ sariya dɔw de fana kɔnɔna na mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ na an fɛ yan dossier dɔ de dayɛlɛnnen bɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ banabagatɔ dossier bɛ dayɛlɛ ye cogo min na dɔgɔtɔrɔso la i nana lahala min na cas min na an b'o sɛbɛn an bɛ solution min d'i ma an b'o fana sɛbɛn an bɛ rendez-vous d'i ma i bɛ va-et-vient kɛ ka to ka ko suit ɲɔgɔn fɛ ka évoluer cogo suit fo ka taa an se an ka laɲini ma cogoya min na peut-être n'an ka patientiw tun bɛ yan ou bien an ka patients tun bɛ yan olu tun bɛ se ka caman fɔ mais an bɛ se ka min fɔ o la an bɛ ka baara kɛ ni an ka se de alhamdulillah an bɛ baara min kɛ ONG t'an sara organisation t'an sara jamana ministère t'an kalama bon minnu b'an kɔni kalama partenariat t'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ ministère de la promotion des femmes an bɛ sigi tuma min na an ye lettre ci u ma officiellement k'a ɲɛf'u ɲɛna affaires religieuses ministère des affaires religieuses an ye lettre ci u ma k'a f'u ɲɛna on existe an bɛ ka nin baara nin fana kɛ tan nɔ silamɛmuso ka tɔnba min bɛ yen n'o ye INAFEM ye an ye lettre ci u ma o b'an kalama mais maa si tɛ yen maa min bɛ na appui financier k'an ye hali an ni UNIFEM de la ka baara dɔw fana kɛ ɲɔgɔn fɛ MINUSMA fana u ka bolofara dɔ bɛ yen min chargelen don u ka adamadenya hakɛ matangali la olu tun bɛ na an ka rapportw yɛrɛ minɛ yan nɔ
chaque trimestre pour que k'a fara u ka rapport baw kan yen nɔ mais nin bɛɛ la an bɛ baara kɛ ni an yɛrɛ kolo de an bɛ baara kɛ n'an yɛrɛ ka compétence de des fois an yɛrɛ bɛ wuli k'an ka communication k'an yɛrɛ ka sɔrɔ mɔgɔ ka dɔrɔmɛ kelen t'a la an bɛ déplacer kuma dɔ ka taa du dɔw kɔnɔ ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ couple dɔw ni ɲɔgɔn cɛ pour que k'a fɔ ka bɛn kɛ kumalasigi ninnu an bɛ nin bɛɛ kɛ ka sara t'an ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ parce que an ka baara taabolo la wariko exigilen t'a la ni min ko k'i bɛ na n'i y'a ɲininka ko joli an b'a fɔ non an tɛ baara nin kɛ fɛn kɔ kan an bɛ fɛ basigi de ka don an ka foyer kɔnɔ ɲɔgɔn faamu de ka don furusa an bɛ fɛ k'an contribuer pour que ka furusa ka dɔgɔya cogoya mun na ni min y'a bɔ i yɛrɛ la ka fɛn bɔ i kun k'a d'a ma an b'a minɛ n'i ma fɛn d'a ma fɛnɛ an bɛ baara nin kɛ ni kɔnɔna jɛlenya ye pour que satisfaction ka se ka sɔrɔ baara nin na dɔrɔn o la an bɛ se k'a fɔ alhamdulillah baara daminɛ sisan cɛ an ye paranya jan kɛ kosɛbɛ n yɛrɛ bɛ se k'a fɔ paranya jan yɛrɛ parce que maa fɛn o fɛn bɛ n'an fɛ yen ko mɔgɔw yɛrɛ ma deli nin système na an fɛ yan sinon dans les pays développés centre d'écoute bɛ yen nin kama de o la i bɛ taa waribaw de sara i bɛ taa sɔrɔ psychologue bɛ yen docteur bɛ yen karamɔgɔw bɛ yen n'i ka problème ye min ye u bɛ orienter ka taga o sira kan o bɛ pays développé la mais chez nous ici yan an ma développé ka se o niveau la o la an ka fɛn bɛɛ de ye an yɛrɛ ye an ma sɔn ka wariko dɔ la parce que maa degunnen n'a bolibagatɔ sera e ma n'a ka degun n'a ka dusukasi e ka tila ka na wari wɛrɛ bɔ a tigilamɔgɔ kun tuguni ni farati ma kɛ i bɛ dɔ de fara a ka dusukasi kan o la wala ka kɛ tiɲɛ de o la an tɛ wariko exiger an tɛ fɛn minɛ mɔgɔ si bolo n'i kɔni ye fɛn d'a ma k'a dɔn k'a fɔ an bɛ yɔrɔ de la a bɛ sara courant de bɛ utiliser an yɛrɛ bɛ communication de kɛ n'i ye fɛn d'a ma an b'a mɛn n'i ma fɛn d'a ma fɛnɛ an bɛ baara min kɛ ni e ye satisfaction sɔrɔ a la o ye an ka laɲini belebeleba ye bon tellement maliyɛnw ma dege la dɔw bɛ yen nɔ n'u nana u kan ka suivi min kɛ baara la i bɛ t'a sɔrɔ dɔw patience tɛ ba dɔw la ten k'o suivi kɛ n'o tɛ n'i nana an bɛ 15 jours di ma ou bien an bɛ 3 semaines di dɔw ma an bɛ 1 mois di dɔw ma i ka segin ka na ko évolution bɛ cogoya min na i ko n'o fɔ an ɲɛna n'an kan ka ordonnance wɛrɛ min sɛbɛn ordonnance tɛ dɔwɛrɛ ka orientation d'i ma ka hakilina d'i ma e n'i cɛ ni ɲɔgɔn cɛ i k'a kɛ tan i k'a don tan i ni buramuso kɔrɔba ni ɲɔgɔn cɛ i k'a kɛ tan i k'a don tan ou bien ni cɛ de nana e n'i muso ni ɲɔgɔn cɛ ni problème bɛ yen i b'a kɛ tan de i b'a don tan an b'o orientation min d'i ma n'i taara k'o pratiquer après 2 semaines 3 semaines i bɛ segin k'o de jaabi fɔ an ɲɛna n'an bɛ se ka orientation wɛrɛ min d'i ma an b'o d'i ma mais ni patience fana tɛ mɔgɔ caman na n'u ye nako 2 ni 3 kɛ dɔrɔn u bɛ tunu tuma dɔw la an bɛ bali k'o ka appel dɔw mɛn o b'a sɔrɔ ko tiɲɛna o b'a sɔrɔ u bɛ tribunal la ou bien o b'a sɔrɔ furu sara ka ban k'a sɔrɔ n'u dɔw tun continuer na an bolo an tun bɛ ka procédure min ta an n'u ni ɲɔgɔn cɛ a ka ca ala fɛ u ka mariage tun bɛ se ka sauver mais o peresera an ma o la an bɛ nin bɛɛ kɛ succès dɔw de ye k'a fɔ alhamdulillah baara daminɛ sisan cɛ an sera ka nafa kɛ kosɛbɛ an sera ka mariage caman sauver comme tɔgɔ fɔ tɛ a la n'o tɛ mɔgɔw bɛ yen nɔ problème kɔfɛ olu dɔw n'u cɛw dara ɲɔgɔn kan ka wuli ka na foli de la parce que i b'a ye muso dɔw bɛ bali ka yɛlɛma comportement yɛlɛma u ka foyer kɔnɔ i t'a sɔrɔ gɛlɛya min dɔw bɛ a gɛlɛya bɛ ban cɛ yɛrɛ dabali bɛ ban a karisa mun de y'i changer tan nɔ mun de la i kun tɛ nin kɛ fɔlɔ nka sisan i commencera ka nin kɛ tan tan nɔ a dɔw mankan bannen kɔfɛ de muso bɛ sɔrɔ ne kun taara centre dɔ la centre furu jigaso olu de tun bɛ ka ne bilasira ta olu de tun ye nin fɔ n ɲɛna ta olu de ye nin kɛ n na tan nɔ o de kama an ka problème sera ka solutionner o mɔgɔ caman bɛ yen minnu tilara ka segin ka na an fɛ yan tuguni ka na foliw kɛ ka na nisɔndiyakanw kɛ an delila ka mariage dɔ sauver mariage 27 ans o b'a sɔrɔ o tun commencera ka taa tribunal la yɛrɛ déjà divorce kama nka alhamdulillah muso de nana an fɛ yan ka na i plaigner a ka dusukasi la mais alhamdulillah ala y'an dɛmɛ 2 mois kɔnɔ an sera ka problème solution ka sɔrɔ cɛ yɛrɛ t'a kalama fiyewu cɛ yɛrɛ ma na fiyewu 2 mois kɔnɔ an sera ka problème solutionner problème bɛ solutionner don min na yɛrɛ k'a ban définitivement o b'a sɔrɔ kalo 4 dilan tɛ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ filalikɛlaw bɛ hakɛ to a don n sera ka muso la convaincu a ka dilan di cɛ ma parce que a kun sera niveau dɔ la muso ko ni ale yɛrɛ ɲɛ dara cɛ kan a bɛ kɛ i n'a fɔ ko wulu de don kuma tɛ k'ale ka dilan d'o ma a dusu tiɲɛna ka se niveau min na mais alhamdulillah an sera k'a sensibiliser don min na a ye dilan di cɛ ma o dugusajɛ 6 heures du matin cɛ ye ne wele k'a sɔrɔ a kun tɛ n dɔn n t'a dɔn fiyewu mais muso ye dilan d'a ma cogoya min na a yɛrɛ dabali banna 4 mois kɔnɔ mɔgɔ min bɛ ka boli ɲɛ ni bɛ salon kɔnɔ a bɛ taga kɔnɔna la ni bɛ kɔnɔna la a bɛ na yan fɛ ni bɛ a bɛ na mais o kana dilan di ne ma tan nɔ muso ye dilan d'a ma tuma min na a ma se ka sunɔgɔ a ye muso lawuli k'a ɲininka ka échanger a ka sɔrɔ k'a fɔ a ɲɛna ale bɛ na centre dɔ de la
ni kalo fila nin kɔnɔ o de y'ale orienté nin cogo la tan nɔ dugu jɛra dɔ fajiri jiginna dɔrɔn cɛ ye ne ka téléphone sonné k'an fo k'an barikada après 2 jours ani muso dara ɲɔgɔn fɛ ka na bureau la ka n'an fo bon o n'a ɲɔgɔnna caman tɛ se ka bɛɛ fɔ san 6 baara o bɛɛ tɛ se ka fɔ yɔrɔnin kelen nka an yɛrɛ bɛ se ka fɔ alhamdulillah an ye nɔ bila jamana mariage la kosɛbɛ et puis a dɔ fana ye jumɛn ye an bɛ déplacer ka taa mɔgɔw ka furu siri u ka so kɔnɔ parce que an ye yɔrɔ min fɔ sisan nɔ musow ni cɛw ma former hali an ka silamɛ furusiri yɔrɔw la furu bɛ siri misiri la cɛ tɛ yen muso tɛ yen conseil tɛ d'u ma foyi foyi tɛ d'u ma au contraire mairie la n'i taara i t'a sɔrɔ code de mariage bɛ yen nɔ mairie la o bɛ kalan cɛ ni muso ye cɛ ka droit ye nin ye muso ka droit ye nin ye o bɛ fɔ mais an ka silamɛ furusiri yɔrɔw la olu tɛ fɔ bon ni minnu y'a demander ka ne yɛrɛ wele n ka taa furu siri aw ka silamɛ furu siri n tɛ taa ka furu siri abada fo n ka 30 minutes exposé kɛ ka conférence kunkurunin kɛ minnu taara furu siri la cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulillah maa caman b'o fana apprécier maa caman bɛ nafa sɔrɔ o fana la kosɛbɛ nin bɛɛ lajɛlen ye baara dɔw ye an b'a fɔ alhamdulillah an ka baara a bɛ ka nɔ bila jamana kɔnɔ kosɛbɛ. sisan e yɛrɛ fɛ furuden filaw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka baara daminɛ ni bi cɛ n'i ye gɛlɛyaw ta sara 100 la a la gɛlɛman yɛrɛ yɛrɛ ye jumɛn ye? alhamdulillah rabbil alamin. gɛlɛya min yɛrɛ bɛ yen nɔ furuden fila ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ min ka ca yɛrɛ yɛrɛ kosɛbɛ e yɛrɛ fɛ o ye jumɛn ye? ni n ko ko n b'o fɔ sisan n bɛ se ka dɔ de fɔ parce que mun na i b'a dɔn ni bana compliquera u b'a fɔ k'a kɛra cancer ye an ka furuso bɛ cogoya min na bi jamana ni furuko bɛ cogoya min na furu kɛra cancer ba furu de ye quoi n'i ye problème kelen ta i bɛ taa sɔrɔ o bɛ taa wolo problème 30 la n'i ye cɛ ni muso sigi ko mun de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ taa daminɛ depuis furu ma daminɛ fɔlɔ min delila ka kɛ u bɛ na o de ɲɛfɔli daminɛ o la furu problème cancérisera ka ban a problème c'est tellement complexe i t'a dɔn i b'a daminɛ yɔrɔ min na i b'a kuncɛ yɔrɔ min na mais problème belebeleba min b'an ka furu kɔnɔ ne b'a problème centralisé ka kɛ communication baliya o de fanga ka bɔ an ka bi furu kɔnɔ kosɛbɛ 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 communication tɛ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ temps tɛ cɛ ni muso bolo ka sigi ka échanger tuguni fɛn bɛɛ b'o favoriser bi ka communication tigɛ ka bɔ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ kulonkɛfɛn minnu yɛrɛ b'an bolo an ka sokɔnɔnaw la n'o ye télévision ye n'o ye décodeur ye o yɛrɛ kelen bɛ ka relation tigɛ ka bɔ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ muso ka feuilleton lajɛ wagati de bɛ yen cɛ ka balontan lajɛ wagati de bɛ yen a ka journal lajɛ wagati de bɛ yen a ka information lajɛ wagati de bɛ yen o wagati ani mɔgɔ si tɛ communiquer bon cɛ dun tilenna a kunfɛ ani muso ma gɛrɛ ɲɔgɔn na e nana wulafɛ i y'i ko ka dumuni kɛ dɔrɔn i y'i sigi i concentré b'i ka télé kunna min nana o fana tɔ bɛ nɔni o y'an ka téléphone ye connexion muso bɛ connexion kɔnɔ cɛ yɛrɛ bɛ connexion kɔnɔ bɛɛ da tigɛlen don ka bɔ ɲɔgɔn na communication tɛ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ ninnu ye fɛn dɔw ye an bɛ k'a minimiser mais ni communication tɛ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn a bɛ komi ni mobili moteur tulu banna a bɛ bloquer de wa communication tanya bɛ furu bloquer de net parce que aw tɛ ɲɔgɔn kɔnɔ ta dɔn maninkaw ko ten ko kɔnɔ la cɛ muru de ye da ye fɛn min bɛ mɔgɔ kɔnɔ a tɛ dɔn fo da de k'a fɔ bon ni communication tɛ e ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ i t'a kɔnɔ ta dɔn et puis cɛ o cɛ n'i b'i yɛrɛ kalama communication cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ i b'i muso étudier o wagati de wa muso yɛrɛ bɛ cɛ étudier o wagati de adamaden bɛ dɔn a ka communication tɔgɔ de fɛ ni mɔgɔ kumana ni mɔgɔ hakilima don walima n'a hakili ka dɔgɔ i b'a dɔn a ka kuma tɔgɔya fɛ ni maa min don a ka dimi ka teli walima dimi man teli a ka baro ɲɔgɔnya la i b'a dɔn ni mɔgɔ min don a ka misɛn walima a ma misɛn baro ɲɔgɔnya la i bɛ nin bɛɛ dɔn bon n'i ye nin bɛɛ dɔn baro senfɛ i b'a tigilamɔgɔ étudier i b'a minɛ cogoya min na i b'o bɛɛ dɔn mais ni communication tɛ yen dun o kɔrɔ k'i tɛ se k'i furu ɲɔgɔn dɔn cogoya si la bɛɛ ɲɛ kumunen bɛ i ka fɛn kunna hali aw ka du yɛrɛ taabolo foyer taabolo communication min kan ka kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ nin si tɛ yen nɔ pour que ka se ka o problème dɔw solutionner bon gɛlɛya dɔ bɛna fara gɛlɛya dɔ kan communication tanya fɛn min y'a favoriser aussi ko musow ka bɔ ko musow fana ka taa dɔ kɛ ko musow ka baara kɛ nin bɛɛ bɛ communication tanya de favoriser parce que ni muso bɔra a ye tileganfɛla k'a sen kan a bɛ baaraw la a bɛ mouvement de la a bɛ taa ni ka segin de la 17h 17h30 18h a bɛ segin ka kunna kuma o b'a sɔrɔ a fana sɛgɛnnen de don cɛ sɛgɛnnen don muso sɛgɛnnen don yɔrɔ communication tɛ se ka ɲɛ dɛ o la bɛɛ b'i dama fan muso sɛgɛnnen kɔrɔ a b'i da ka sunɔgɔ o la cɛ ni muso tɛ se ka temps sɔrɔ ka communiquer tuguni nin bɛɛ lajɛlen ye lahala dɔ et puis cɛw ka gɛrɛnko an b'a fɔ c'est normal cɛw ka gɛrɛnko fana kelen bɛ gɛlɛya ye bi kosɛbɛ
ni cɛw donna so kɔnɔ ka dumuni kɛ dɔrɔn safo selila dɔrɔn u b'u ka moto ta ou bien u b'u ka mobili ta comme taa an ka gɛrɛn na bon n t'a fɔ ko gɛrɛn o bɛ taa gɛrɛn mun na ko gɛrɛn jugu don mais ne yɛrɛ kɔni kelen bolo gɛrɛn ɲuman ni gɛrɛn jugu tɛ yen quoi gɛrɛn ɲuman ni gɛrɛn jugu tɛ yen cɛ dutigi ɲuman i ka gɛrɛn i ka sokɔnɔna de muso min bɛ yen nɔ i den minnu bɛ yen pourquoi pas i n'olu tɛ gɛrɛn sigi e n'i terikɛ minnu bɛ yen peut-être i ni minnu ye denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn fɛ bi y'aw bila gɛrɛn sigi la i muso fana mago b'i la a k'i ɲɛda yɛrɛ dɔrɔn lajɛ a ka baro k'i fɛ i muso yɛrɛ ka côté ka bila parce que cɛ dɔw b'o argumenter ka nin bɛ so kɔnɔ ko muso ka kuma ka ca a bɛ n sɛgɛn mais i ka dɔn k'i denw fana mago b'i la so kɔnɔ quand même hali n'i ma to so kɔnɔ muso kama i kan ka to so kɔnɔ i denw kama i ni denw ka ɲɔgɔn ye aw ka communiquer aw ka échanger i ka ɲagari don i denw dusukun na u k'a dɔn k'a fɔ ko fa b'u bolo hinɛ bɛ u ni fa min ni ɲɔgɔn cɛ voilà mais ni ko bɛɛ kɛra gɛrɛn ko fana ye cɛw nana dɔrɔn u bɔra nin bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya facteur dɔw ye minnu bɛ yen sisan misaliya la ni ne cɛ ko k'a bɛ bɔ sisan ko ka taa gɛrɛn na ne ka taa n balanbili da la sisan n k'a tɛ kuma o fana t'a kɛcogo ye o t'a kɛcogo ye dɛ maa min bɛ se k'i kunu n kɛlɛkɛ fari yɛrɛ jɔ sisan nɔ maa min bɛ se k'i kunu i kana to k'i nɛmu dɛ ka taa i jɔ cɛ ɲɛ a fanga ka bon ne ta ye a barika ka bon ne ta ye k'i bɛ to bali o la surtout Mali société fɛnɛ kɔnɔ jɔnni jalaki tɛ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ cɛw yɛrɛ fɛnɛ ɲɛna ko faden wɛrɛ t'olu la gosili la o musow kɔ n'o tɛ muso bɛ se ka ko k'i la a b'i dimi mais a t'a kun bɔ i k'i waraka kama i k'i ka passation k'a la gosili ni jogini na a tɛ nin si kun bɔ cɛ hakili ma i bɛ se ka nin dɔw gérer ka sɔrɔ a ma se gosili la mais muso yɛrɛ ni nin cɛ sugu b'i bolo a t'a kun bɔ i k'i t'i opposer ou bien i k'i t'i jɔ ani da ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ ni technique de a bɛ kɛ ni fɛɛrɛ de muso kan ka a ka musoya de bila en jeu parce que en réalité cɛw échouera cogo min na musow yɛrɛ fɛnɛ échouera ten n'o tɛ ni muso o muso jɔlen don a jɔyɔrɔ la n t'a fɔ cɛ min bɛ taa sunkurun tigɛ ou bien cɛ min bɛ taa balo ɲini na dɛ mais cɛ o cɛ n'a kɔni bɛ bɔ su fɛ ni muso jɔra a jɔyɔrɔ yɛrɛ la i bɛ se ka cɛ retenir so kɔnɔna la an ka maakɔrɔbaw de dɔgɔyara a bɛ fɔ minnu ma ko musokisɛ tɛ dɔwɛrɛ min bɛ se ka a cɛ sama ka na a ma ka cɛ siri i ka tafi kun na o tɛ dɛ ka cɛ sama ka na ni mun ye i ka kumakan duman ka cɛ sama ka na ni mun ye i ka réaction ka ɲɛsin ale ma i ka baro togoya i ka labɛnni togoya sokɔnɔna togoya i bɛ baro sugu minnu kɛ i n'a ni ɲɔgɔn cɛ ninnu de bɛ se ka cɛ retenir so kɔnɔ et non ka taa sira barrer a ɲɛ k'a tɛ bɔ kɛnɛ ma o fana ma fɔ togoya si sisan nɔ cɛ yɛrɛ ka rôle ye jumɛn de ye foyer kɔnɔ ala k'an bɛɛ sɔgɔba bi baro in ma nɔgɔn dɛ bi baro in ma nɔgɔn nka an bɛ dɔɔni an bɛ taa dɔɔni komi ani imam bɛ baro la an b'a ɲini ka caman dɔn yalasa degun minnu b'an kan olu degun bɛ se ka ta ka bɔ an kan cogoya min na i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ kan k'an filɛ sisan nɔ a tigilamɔgɔ ni degun dɔ bɛ ɲɔgɔn na nka kuma nin baro nin bɛ se ka kɛ sababu ye a tigilamɔgɔ laɲina bisimila i b'a dɔn furu kɔnɔna na i komi n ko problème minnu b'an ka furu kɔnɔ a cancérisé la de a problème suguyaw ka ca i da selen filɛ a belebeleba yɔrɔ dɔ de ma o ye yɔrɔ jumɛn ye droit ani devoir furuso kɔnɔ i ma dɔn furu ɲɔgɔnw fɛ bi cɛ ka droit ye jumɛn ye a ka devoir ye jumɛn ye cɛ t'a dɔn muso yɛrɛ ka droit ye jumɛn ye a ka devoir ye jumɛn ye cɛ t'a dɔn imagine mairie de la n'an bɛna furu siri tuma min na maire bɛ droit ni devoir fɔ cɛ ni muso sigilen ɲɛna an bɛɛ bɛ taa mairie la an b'a assister minnu ɲɛ b'an na o yɛrɛ bɛ taa mairie la est ce que kumaw don kuma min bɛ don mɔgɔ tulo la wa est ce que kumaw don maire bɛ droit et devoir fɔ cogo min na est ce que a bɛ sabati mɔgɔ kun na wa est ce que mɔgɔ b'a dɔn wa parce que a bɛ fɔ lahala min na a bɛ fɔ kuma min na ok bisimila o la an ko problème belebeleba min bɛ furu kɔnɔ bi a dɔ de fana ye nin ye droit ani devoir o dɔnbaliya a n'a dibaliya cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ adamaden o adamaden n'aw bɛ jɛ o jɛ kɛ aw kan k'aw jilaja accord dɔ ka ye aw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan dɔ ka ye aw ni ɲɔgɔn cɛ an ka jɛ bɛ kɛ mun de kan bɛɛ k'o dɔn a bɛ komi furu ye contrat de ye contrat furu min don contrat diinɛ ka contrat walima an ka jamana ka contrat parce que aw bɛ fɛ kana jɛ ka union dɔ de kɛ ka fara ɲɔgɔn kan dɔ de kɛ o contrat tɛ se ka kɛ abada a bɛ papier min signé o contrat man kan ka kɛ abada fo ka taa sɔrɔ fɛn min b'a kɔnɔ bɛɛ b'i engagé de k'a fɔ ne kan ka nin de kɛ n muso ye n bɛ engagé ka nin de signé n b'o kɛ
o la muso fana kan ka min kɛ a cɛ ye muso fana bi engagé o de la k'o de signé o de ye engagement ye o de ye contrat validé ye maintenant mais an bɛ fɛn signé an tɛ fɛn min yɛrɛ sugu dɔn parce que droit dɔnnen tɛ devoir dɔnnen tɛ a dɔnnen tɛ an ka droit civil la n'o ye an ka jamana sariya ye wa a dɔnnen tɛ silamɛya yɛrɛ fana la diinɛ fana la an dun ko k'an bɛ silamɛ jamana de kɔnɔ ko jamanaden 100 o 100 90 ni kɔ ye silamɛ ye bon n'i y'o furukɛla 100 o 100 jɔ k'a cɛ ɲininka silamɛya la e muso ka hakɛ ye jumɛn ye i kan cɛ min bɛ se ka fɔ n'a cayara bɛɛ kelen bilahi bɛ ala ka d'a kan i bɛ muso 100 ɲininka e cɛ ka droit ye jumɛn ye i kan i bɛ muso 100 ɲininka min bɛ se ka i jaabi a tɛ tɛmɛ 1 kan bon nin de gɛlɛya bɛ la o la i ka ɲininkali bɛna don nin de kɔnɔna na cɛ ka kɛta ye jumɛn ye du kɔnɔ i ka kɛta ye mun ye o de y'i ka devoir ye o mais ni e yɛrɛ t'i ka devoir dɔn jamana sariya la e t'i ka devoir dɔn silamɛya sariya la gɛlɛya de bɛna don aw ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛya belebeleba dɔ ye fɛn jumɛn ye diinɛ sariya don jamana sariya don a bɛ fɔ ko cɛ de ye dutigi ye et puis dutigiya bɛ attribuer cɛ la ni mun ye parce que i bɛ nafakati min kɛ du kɔnɔ i ka dutigiya bɛ attribuer la ni o de ye o de y'a to n'i ye an ka laada lajɛ o an ka silamɛ sariya o cɛ de bɛ bɔ muso nɔfɛ n'o tɛ yɔrɔ dɔw la muso de bɛ bɔ cɛ nɔfɛ diɲɛ kɔnɔ hali n'o man ca mais anw fɛ yan diinɛ la ani laada la ani an ka jamana sariya la cɛ de bɛ bɔ muso nɔfɛ ka fɛn bɔ i kun ka muso furu et puis an ka diinɛ o jamana laada o sariya o muso de bɛ déplacer ka bɔ i fɛ yen ka taa cɛ sɔrɔ a fɛ yen o kɔrɔ ye min ye siyɔrɔ i n'a fɔ code de mariage b'a fɔ an ɲɛna cogoya min na siyɔrɔ garantili o bɛ cɛ de ma wajibi ye muso baloli o bɛ cɛ de ma wajibi ye muso fɛrɛbɔli i seko la o de bɛ cɛ ma wajibi ye muso furakɛli i seko la o bɛ cɛ de kan wajibi ye ni point kelen min filɛ nin ye hali ka da nin yɛrɛ ma furu problème bɛɛ lajɛlen bɛna don nin fana kɔnɔ mais cɛw dɛsɛra nin fana kɔrɔ cɛw dɛsɛra nin lahala nin ye cɛ jɔyɔrɔ de muso fɛrɛbɔ a siyɔrɔ a furakɛli a n'a ka balo cɛ kan k'i jɔ ni nin ye a seko dama yira de la mais ni cɛw y'o sɔrɔ bi ka o kumaniya musow ma dun an bɛ o problème dɔ de kɔnɔ o de kama an tɛmɛna yɔrɔ dɔ kan a fɔra ko musow ka bɔ k'u fana ka dɔ kɛ dɔ wɛrɛ t'a la o cɛw tɛ fɛ ka financer de u ka du kɔnɔnaw la cɛw bɛ fɛ olu bɛ dépense min kɛ u ni musow ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ bon n'o dun kɛra kuma o kuma ni problème kelen min bɛ na e ka dutigiya dira i ma parce que i bɛ investissement min k'i ka du kɔnɔ kuranɛ ye a verset jɛlen fɔ an ɲɛna ko arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim kuranɛ y'a préciser ko cɛw kɛra sanfɛmɔgɔw ye ka d'a kan k'u bɛ nafakati min kɛ u ka du kɔnɔ bon ni e cɛ e sɔnna k'i muso bila k'a ka taa baara kɛ an b'a fɔ k'o ye haramu ye mais muso taara baara kɛ a ye wari min sɔrɔ ka na e nana k'aw ka tila ka du dépense ci aw ni ɲɔgɔn cɛ ça veut dire que i y'i ka dutigiya tila fila ye de i n'a ni ɲɔgɔn cɛ o la i kelen tɛ dutigi ye tuguni o la i kelen kumakan man kan ka kɔrɔta du kɔnɔ tuguni o de la an b'o de kɔnɔ bi hali furusiri la a bɛ fɔ ko furu koɲa bɛɛ bɛ musow bolo wa furu koɲa bɛɛ bɛ musow bolo parce que muso den min bɛ na furu nin o den ka ko bɛɛ bɛ muso de bolo hali o den donfini muso de b'a san ka d'a ma hali o den ka école la taga wari muso de b'a d'a ma n'i ye samara ye a denmuso sen na muso de y'a san a ka école sara muso de y'a san kɔɲɔ min bolo dalen filɛ sisan muso de bɛ ka boliboli kɛ ka wari ɲini ka fara ɲɔgɔn kan ka kɔɲɔ préparer kɔɲɔ minɛ min kan ka san muso de nin bɛɛ ɲini mais e bɛ se k'i o muso bɛ se ka sen bɔ o den ka ko la cogo di k'a sɔrɔ nin bɛɛ ye cɛ de ma wajibi ye i denmuso ka kɔɲɔ musaka i seko la a bɛɛ bɛ wajibiya cɛ de kan ni cɛ min sera k'i jɔ n'i denmuso balo ye ka i jɔ n'a fɛrɛbɔli ye ka i jɔ n'a ka kalanko ye ka i jɔ n'a ka fɛn k'i jɔ n'a ka fɛn bɛɛ fo ka na se a ka furu siri ma muso bɛ se k'a fɔ ko cɛ k'i da b'o la a tɛ se k'o fɔ mais n'i y'a ye a bɛ fɔ ko kɔɲɔ ko k'a kuma bɛ latigɛ musow de fɛ parce que musow de fana kɛra denw ladonbagaw ye bi n'i taara an ka duw kɔnɔna na bi musow bɛ investissement min kɛ denw na cɛw t'o investissement kɛ tuguni o ye gɛlɛya belebeleba de ye o de kama n'a fɔra ko cɛ jɔyɔrɔ a kuma dayɛlɛnnen kojugu a mago bɛ développement caman na mais ni an ye nin kelen min ta n'o ye nafakati bɔli ye n'o ye ka du ta en charge n bɛ segin a kan k'a fɔ silamɛ diinɛ kɔni na an ka jamana sariya yɛrɛ dɔn silamɛ diinɛ la du sariya tali muso cɛ kan o ye 100% de et puis muso bɛ se ka na en appui de et puis o appui fɛnɛ o tɛ wajibiya muso kan dɛ o bɛ bɔ a yɛrɛ bakun de la o tɛ kɛ bɛnkan ye o ni ɲɔgɔn cɛ parce que n'i ko mɔgɔ ma
i fana bɛ baara la sisan nɔ an ka charge tila o tɛ muso ka diɲɛ ko ye tugun dɛ i y'a wajibiya kan di wala e bɛ se ka min kɛ dɛ e b'o de kɛ ni muso bɛ min fara o kan muso de b'o fara o kan ou bien muso yɛrɛ k'a bɔ a yɛrɛ la karisa bɔ nin dépense to yen ne bɛ n jɔ nin de o wagati a bɛ se ka ɲɛ ni muso bɛ baara la k'a bɛ million de ta kalo la e min ye cɛ ye e ka sɔrɔ tɛ tɛmɛ 40,000 kan ni e bɛ se ka 200 de di nasɔngɔ ye o 200 di muso ma nasɔngɔ ye ni muso bɛ 1000 fara a kan a bɛ 1000 fara a kan mais e k'i ban o 200 dili ma ko e bɛ baara la i ka sara ka ca ni ne ta ye e yɛrɛ ka nasɔngɔ bɔ sa non n'o kɛra i ma jɔ i jɔyɔrɔ la Ala k'a faamu ko ɲuman d'an ma quoi ayiwa an bɔra cɛ kunda sisan an bɛ segin ka na an balakaw bara muso yɛrɛ ka comportement kan ka kɛ cogo di a cɛ fan fɛ alhamdulilahi rabbil alamin nin fana ye kuma belebeleba ye nin ye kuma belebeleba ye hakili la i ka ɲininkali cogoya b'a jira de a kan ka kɛ cogoya min na a bɛ cogoya min na o bi o ko tɛ dɛ muso ɲuman kan k'i comporter cogoya di ka ɲɛsin i cɛ ma ni fila bɛɛ de gulonnen don ɲɔgɔn na pour que muso ka kɛ muso ɲuman ye ka ɲɛsin cɛ ma fo cɛ de fana ka kɛ cɛ ɲuman ye fɔlɔ ka ɲɛsin muso ma parce que ni fɛn fila sirilen don ɲɔgɔn na dɔ tɛ se ka taga ka dɔ to cogoya si la cɛ n'i jɔ i cɛya jɔyɔrɔ la cɛ n'i ka kɛta dɔn cɛ n'i ka dutigiya minan fa siga foyi t'a la i muso bɛ kɛ muso ɲuman ye ka ɲɛsin i ma mais ni cɛ min ma se k'o jɔyɔrɔ fa i mago bɛ muso ka kɛ muso ɲuman ye ka ɲɛsin ma a bɛ gɛlɛya ni cɛ min sera ka ni wɔrɔli dafa fɛn fɔlɔfɔlɔ min bɛ ɲini muso fɛ o de la an ka code de la famille tɛmɛlen na ni mankan kɛra a yɔrɔ la n'o ye obéissance ye ko muso ka cɛ labato ni mankan kɛra ko ka a mun nin bɔ a la obéissance ni cɛw sɛsɛra k'i jɔ i cɛya jɔyɔrɔ la obéissance muso ka cɛ obéi o bɛ kɛ wajibi de ye muso kan parce que ale de jɔlen don ni fɛrɛbɔ ye ale de jɔlen don ni furakɛli ye ale de jɔlen don ni siyɔrɔ ye ale de jɔlen don ni ka balo ye diyagoya i kan k'o tigilamɔgɔ respecter i kan k'a tigilamɔgɔ ka labato parce que a b'i ni woda dɔ ni ɲɔgɔn cɛ o de kama n ko fɛn nin gulonnen don ɲɔgɔn na mais ni cɛ min ma se ka ni jɔyɔrɔ sifa dun an mago bɛ obéissance min na muso bolo a k'a ka cɛ est ce que a ka nɔgɔn ni muso min y'a kɛ de a bɛ bala an na mais ni muso min m'a kɛ dun a tɛ bala an na cogoya si la parce que a bɛ fɔ ko cɛ yɛrɛ ma se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la fɔlɔ mais ni cɛ y'i jɔ i jɔyɔrɔ la muso ka cɛ obéi o bɛ kɛ wajibi de ye muso ma k'i da ye ala b'o misali fitinin de an ka adamadenya la o denmisɛnnin min bɛ yen n'i bɛ fɛ a k'i bonya i bɛ to ka fila fila ni duuru duuru ni tantanw d'a ma k'a to k'a lajɛ n'i y'a bila baara o baara dɔrɔn a bolibagatɔ bɛ kɛ mais denmisɛnnin min bɛ yen nɔ a bɛ fɛn demander e fɛ e tɛ fɛn d'a ma i t'i ka fɛn kɔrɔ d'a ma i t'a lajɛ n'i y'a bila baara min na ça risque kuma dɔ la a k'a fiyɛ k'a tɛ o ye misali fitinin de ye an ka adamadenya yɛrɛ kɔnɔ et puis n'i taara an ka diinɛ yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ la même chose tiɲɛ don muso ye dugumamɔgɔ ye nka muso ka dugumamɔgɔya tɛ dafa abada fo ka taa sɔrɔ e min bɛ sanfɛ e fɛnɛ jɔlen don i jɔyɔrɔ la kuranɛ verset dɔ bɛ yen Alahu Taala bɛ yɔrɔ dɔ f'a ɲɛna ça c'est très important Alahu Taala ko kuranɛ kɔnɔ ko musow ye cɛw ka sɛnɛkɛforow de ko cɛw kɛna musow ma wagati min bɛna u ja nin kumakan nin fɔra nin fɔcogo na tan mais dɔnnina dɔw ye kɔrɔ caman fɔ a la o kɔrɔ ye jumɛn ko cɛ bɛ se ka s'i muso ma wagati bɛɛ la sufɛla ko t'a la sɔgɔmada ko t'a la tileganfɛ ko t'a la i bɛ se ka s'i muso ma wagati bɛɛ la et puis position bɛɛ la sariya ye min daga o y'a kɔrɔ dɔ ye mais kɔrɔ wɛrɛ min bɛ se ka bɔ kuma nin kɔnɔ n'i ko ko sɛnɛkɛforo de ye muso ye o kɔrɔ ye jumɛn sɛnɛkɛla de bɛ yen ni muso ye sɛnɛkɛforo ye o kɔrɔ ko cɛ ye sɛnɛkɛla ye relation jumɛn de bɛ sɛnɛkɛla ani foro ni ɲɔgɔn cɛ sɛnɛkɛla ale de bɛ taa nakɔ ɲini ka na don foro la sɛnɛkɛla de bɛ foro labourer ka ɲɛ sɛnɛkɛla de bɛ foro protéger ka ɲɛ ni jiko b'a la sɛnɛkɛla de bɛ ji ɲini ka na n'a ye k'a kɛ foro kɔnɔ sɛnɛkɛla bɛ hamina ka foro ye ka foro protéger ka foro labɛn pour que a bɛ se ka rendement ɲuman k'a ye cogoya min na o de kama n ko cɛ jɔyɔrɔ de bɛ yen ni Alahu Taala kɔni ko muso ye sɛnɛkɛforo ye o kɔrɔ ko cɛ fana kan ka kɛ sɛnɛkɛla de ye sɛnɛkɛla e de bɛ na ni fɛn bɛɛ ye ka na n'a ye hali i bɛ na ni engrais si min ye ɲɔ si min ye ou bien malo si sɛnɛkɛla de bɛ na n'o bɛɛ ye k'o dan sɛnɛkɛforo kɔnɔ i n'a fɔ cɛ ni muso cɛ bɛ cogoya min na muso bɛ garisɛgɛ min sɔrɔ a bɛ den min wolo a bɛ bɔ cɛ de la ka se muso kɔnɔna na o la o ye cɛ jɔyɔrɔ ye maintenant ni cɛ min sera ka nin bɛɛ jɔyɔrɔ de fa ka kɛ sɛnɛkɛla ɲuman ye o wagati muso fana bɛ kɛ sɛnɛforo ɲuman ye o la i mago bɛ rendement min na a b'o d'i ma ji y'a labɔ i nana ni si ɲuman ye i y'o dan a la i ye kɔrɔsiyɛn wagati dɔn
kɔnɔ gɛn wagati ye nin bɛɛ jateminɛ nin kan ka kɛ wagati e y'o bɛɛ jateminɛ siga foyi t'a la sɛnɛforo bɛ kɛ sɛnɛforo ɲuman ye a bɛ sɛnɛfɛn min sɔrɔ a bɛ kɛ sɛnɛfɛn ɲuman dannifɛn ɲuman bɛ sɔrɔ a la o la muso pour que muso ka kɛ muso ɲuman ye a bɛ dépend cɛ ka nin lahala de la muso k'i mada cɛ ye muso ka ko to cɛ la muso ka cɛ bonya muso ka cɛ ɲɛkun lajɛ muso ka cɛ dusukun sɔrɔ muso ka se ka cɛ diɲɛ ɲini ko bɛɛ lajɛlen na a bɛ fɔ de fɛnɛ ma ko muso ɲuman an ka prophète ka kumakan dɔ bɛ sallallahu alaihi wasallam a ye fɛn damadɔw fɔ ko n'o fɛn damadɔ dafara muso fɛn o fɛn k'i bɛ don aridinɛ kɔnɔ ko lahara ala bɛ aridinɛ porte 8 bɛɛ dayɛlɛ k'a fɔ muso ye yɔrɔ min mana jɛ i ka don kɔnɔ a y'a daminɛ juma na a ko muso o muso n'i y'i ka seli farila 5 seli ka dafa ka ɲɛ i y'i ka sunkalo sun ka ɲɛ i y'i ka tafe bolo tanga i tilara k'i cɛ labato a ye nin fɛn naani de fɔ ni nin fɛn naani dafara muso la dɔrɔn k'i ka da la k'i ka aridinɛ kɔnɔ don o garanti la ça veut dire que muso ka cɛ labato o de ye muso ka muso ɲumanya ye ne dabali bɛ ban muso min bɛ disi gosi k'a fɔ n ye n fa bila ka taa Makan o tɛ muso disi gosi ko ye n ye n ba bila ka taa Makan n ye n faso ci k'a jɔ n ye n dɔgɔnin ni don baara la hali n bɛ ka n cɛ ka du ta n bɛ ka nin charge ta n cɛ ka du kɔnɔ ni si tɛ muso disi gosi ko ye muso disi gosi kun ye jumɛn ye i ka kɛ muso ɲuman ye muso ɲuman ye jumɛn ye muso min b'a ka musoya jɔyɔrɔ fa a ka cɛlaso kɔnɔna na muso min bɛ a cɛ denw ladon ka ɲɛ muso min bɛ cɛ ka sokɔnɔ protéger ka cɛ ka sokɔnɔ fɛnw protéger muso min bɛ hakilina ɲuman ɲini k'a di cɛ ma cɛ kɔnɔ gannen walima cɛ sirannen walima sugu man di cɛ walima a ka marché dɔ tiɲɛna walima kasara dɔ y'a sɔrɔ a seginnin ka na so kɔnɔ muso min bɛ cɛ dusukun salon ka hakili sigi kuma f'a ye nin de ye muso ɲuman ye muso min tɛ surcharge ta ka da cɛ kun ka doni da cɛ kunna doni min tali se tɛ cɛ nin bɛɛ bɛ musow la bi hali n'i bɛ sa de hali n'i ka feerefɛn hali n'i ka jagokun bɛɛ bɛ bɛn nin ma ne dɔgɔkɛ ka kɔɲɔ bɛ yen o balimamuso jala bɛ ne de kun na ne den kɔrɔkɛ denmuso ka kɔɲɔ bɛ yen o denba jala bɛ ne de bolo f'i ka nin ɲini ka na diinɛ ma di ka cɛ palo k'a bila diɲɛ fɛ ten baara bɛ jigin mɛ ala t'a dɔn a bɛ segin ka na so kɔnɔ cogoya min na nin tɛ muso ɲuman ye cogoya si la muso ɲuman de ye muso min b'a cɛ bonya ka cɛ labato k'i mada cɛ ye ka cɛ ka kumakanw lamɛn ka cɛ ɲɛkun lajɛ ka cɛ denw kɔlɔsi ka cɛ ka sokɔnɔna kɔlɔsi a bɛ fɔ ne ma ko muso ɲuman ala k'an bɛɛ sɔrɔ ma alhamdulillah imam hamina jumɛn bɛ e la maliko yɛrɛ la sini ma sinikɛnɛ denmisɛnninw ka siniɲɛsigi a bɛ se ka lasabati cogo min na tabiya kɔrɔw bɛ se ka sɔrɔ cogo di hamina jumɛn bɛ e la nin ko ninnu bɛɛ la hamina min bɛ ne la n'i ko ne ka Mali problème bɛɛ résumé peut-être a tɛ kɛ bɛɛ fɛ la ko ye a se ka kɛ bɛɛ t'a faamu mais Mali problème ne b'a bɛɛ résumé ka na an ka furuso de kɔnɔ il faut que jamana ka ɲɛsin furuso de ma il faut que jamana autorité k'u ɲɛsin furuso de ma il faut que jamana dɔnninaw karamɔgɔw k'u ɲɛsin ka furuso de dilan il faut que an ka laadalamɔgɔw n'o ye ɲamakalaw ye k'u ɲɛsin furuso de ma ka furuso dilan i jigi bɛ tigɛ i dabali bɛ ban ne bɛ deli k'a fɔ kuma caman na insécurité sociale min bɛ yen nɔ bi o tɛ nord problème ye insécurité tɛ nord problème ye a man jugu ka tɛmɛ problème wɛrɛ min bɛ yen kan sudi problème centre problème ni insécurité bɛ yen ni attaque bɛ yan ne bolo nin bɛɛ insécurité mais insécurité min ka jugu ka tɛmɛ insécurité bɛɛ kan insécurité sociale cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ sokɔnɔna la o de ye insécurité min ka jugu ka tɛmɛ insécurité bɛɛ kan et puis an bɛɛ b'a danger la fɛnɛ parce que islamistes ni djihadistes minnu bɛ kɔrɔn fɛ ani terroristes minnu bɛ yen olu bɛ attaque kɛ olu dogolen don olu dɔnnen tɛ u bɛ bali ka na attaque de kɛ ka tunu u bɛ mɔgɔ faga dɔrɔn ka tunu mais an ka furusow kɔnɔna na bi cɛ n'a muso a bɛ komi an ye ɲɔgɔn juguw de an bɛ ka si ɲɔgɔn kan i bɛ se ka poison kɛ a ka dumuni na i bɛ se ka poison kɛ a ka ji la i n'a fɔ an bɛ ka min ɲɛ bi cɛw bɛ ka musow gosi bi fo k'aw faga o ɲɔgɔnna joli yera k'a kan tigɛ o ɲɔgɔnna joli yera k'a sogo tigɛ insécurité bɛ tɛmɛ o kan i ni maa min bɛ si ɲɔgɔn kan so kelen kɔnɔ i n'a tɛ kuma dɔgɔkun kelen dɔgɔkun fila kalo kelen kalo fila i ni muso bɛ ɲɔgɔn kan aw tɛ kuma juguya bɛ daminɛ depuis yen o de insécurité yɛrɛ belebeleba ye o de la cɛw bɛ ka musow assassiné cogo min na mais musow fana bɛ ka cɛw faga ten hali n'a sɔrɔ n'an ka fagali cogoyaw de tɛ kelen wa muso dɔw bɛ yen u bɛ cɛw faga mais musow bɛ ka hali furamugu minnu kɛ cɛw kɔnɔ dumuni kɔnɔ ka di cɛw ma u bɛ ka furamugu minnu kɛ jiw la a furamugu bɛ bɔ u bɛ taa somakɛ fɛ u bɛ taa domakɛ fɛ u bɛ taa mori jugu fɛ furamugu min bɛ ka labɛn ka d'i ma e t'a composition dɔn
muni mun de faralen don ɲɔgɔn kan e t'a dɔn yali fɛn b'a la fɛn min empoisonné don a bɛ maa faga wa e t'a dɔn a dɔw bɛ yen nɔ a fitinin tɛ maa faga mais n'a cayara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ problème dɔ ye mɔgɔ kɔnɔna na a dɔw bɛ taa kɛ kuru ye a dɔw bɛ taa kɛ problème san 20 san 30 de a dɔw bɛ n'i faga a dɔw bɛna bana dɔ créer la bɛɛ dabali bɛ ban nin ye nin bana bɔ mais sababu foyi t'a la furamugu minnu tun bɛ k'a kɛ i kɔnɔ o la an ka karamɔgɔ dɔ ko ten ka n'i cɛ ye san 45 sɔrɔ ko an caman kɔnɔfuru bɛ ka bɔ k'a kana k'an ɲɛna ko ye vitamine ye koyi ayi dɛ poison de bɛ ka musow bɛ ka min k'an kɔnɔ muso kelentigiw olu tɛ fɛ fɛn ka fara o kan muso filatigiw bɛɛ bɛ fɛ ka cɛ sama ka na i ka côté la u bɛɛ bɛ ka dɔ k'i kɔnɔ wa ni saba fɛnɛ don bɛɛ bɛ ka dɔ k'i kɔnɔ o la cɛw bɛ ka furamugu de la yen ten furamugu minnu n'an t'a si dɔn nin bɛɛ insécurité de an ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛ bɛ nin na jamana autorités ɲɛ b'a la ne ma deli k'a mɛn ministère tɛ yen ko min delila ka sigi dɔ kɛ ko insécurité min bɛ an ka famille kɔnɔ ko fagali bɛ k'a kɛ k'an ka solution dɔ ɲini ne m'a ye fɔlɔ mais mun de la an bɛ se k'an sigi nin kɔrɔ ten na cogo di fagali minnu bɛ k'a kɛ a si tɛ ka dogo a bɛ fɔ arajo la a bɛ fɔ télé la réseaux sociaux b'a fɔ cɛ dɔ y'a muso faga a bɛ kɛ Bamakɔ yan cogo a bɛ kɛ burusiw kɔnɔ ten nɔ ah mais an bɛ se k'an sigi bɛɛ k'i sigi ka nin lajɛ ten ni ɲɔgɔn insécurité bɛ i bɛ bɔ i ka so kɔnɔ i dusu kasilen bɛ bɔ i ka so kɔnɔ hali i bɛ mobili la ou bien i bɛ moto la i dusu kasilen ɲɛ tɛ foyi la dɔ bɛ bali ka ko dɔ k'i la i b'o fa nin i b'a ba nin o tigilamɔgɔ tɛ koyi a bɔra ka min to so kɔnɔ o de don a dɔw yɛrɛ i b'a dɔw yɛrɛ circulation na u bɛ kɛnɛ da fo k'u tigɛw seri bon o bɛ taa service la k'a bɛ taa mun de baara kɛ est ce que a bɛ se ka baara sɛbɛlama ma kɛ n'o ye commerçant ye a bɛ taa sugu la a garisɛgɛ sirilen de don a garisɛgɛ tɛ se ka foni n'a taara école la ni enseignant don a tɛ se ka cours di ka ɲɛ i bɛ taa bolola baarakɛyɔrɔ la i bɛ taa i firi sirilen i fari fagalen i dusu tiɲɛlen foyi tɛ ɲɛ i bolo mais an bɛ ka balo ni insécurité la quotidiennement mɔgɔ si tɛ yen faamaw tɛ ka solution ɲini a la karamɔgɔw olu ta ye fɔli gansan ɲamakala minnu yɛrɛ ye a démarche kɛbagaw ye furu tiɲɛlen don olu yɛrɛ fɛ yen ka tɛmɛ tɔ bɛɛ lajɛlen fana kan an b'an ko min an bɛ taa jani denmisɛnnin minnu filɛ nin n'olu bɛ ka lamɔ olu bɛ ka lamɔ furuso de kɔnɔ ni cɛ ni muso ma ɲɔgɔn faamu furuso kɔnɔ est ce que a bɛ se ka éducation kɛ wa a kɔlɔlɔ bɛ yɛlɛ denmisɛnninw na an ka karamɔgɔ dɔ ni dɔnnina dɔ ye baro kɛ a ko Bagayogo 1+1 est égal à 2 calcul mental la mais furuso kɔnɔ 1+1 est égal à 1 cɛ ni muso kan ka kɛ fɛn kelen de ye hakilina kelen kun kelenna kelen diɲɛ ko ni goya ko ye kelen ye ni kelen bɛ yɔrɔ min na ni dɔ nin tɛ yen dɔ nin bɛ se ka dɔ nin jɔyɔrɔ fa mais est ce que o b'an ka foyer kɔnɔ bi cɛ ni muso ka kungelena tɛ kelen ye cɛ ni muso ka mentalité tɛ kelen ye an bɛ denw éduquer cogo di fa b'a fɔ den ɲɛna k'a kɛ tan ba b'a fɔ a ɲɛna a kana kɛ tan den bɛ se ka éduquer nin kan kan cogo di min ka jugu ka tɛmɛ o bɛɛ ka divorce ɲɔ ɲɛlen min don bi furu bɛ ka sa furu bɛ ka sa furu bɛ dun bɛ ka sa ka denw de fana to yen o denw caman de ye enfant de la rue ye carré kɔnɔna na bi olu de bɛ ka kɛ delinquents parce que marabaga t'u la ni muso furu sara ka ban ka den to yen n'i taara ka den to cɛ fɔlɔ bolo o tɛ se ka den ladon i bɛ muso mun furu ka na muso tɛ se ka muso wɛrɛ den lamɔ tuguni voilà bon ni den taara ba yɛrɛ fana bolo n'a taara faso la ni ba nin bɛna furu n'a ko k'a bɛ taa nin den nin ye cɛ la yɔrɔ wɛrɛ la a bɛ taa problème créer ba da la n'i taara k'a to i faso fana la muso taara ka den nin to faso fana la fa tɛ yen ba tɛ yen a bɛ mamuso de bolo o fana dama problème o denw de bɛ kɛ delinquents ye ten ni gansan de bɛ an ka dugu kɔnɔ bɛɛ ɲɛ bɛ nin na bɛɛ sigilen don k'a lajɛ jamana bɛ ka halaki jamana bɛ ka tiɲɛ kulonkɛ débauche tɔ bɛ ka bonya ne b'a fɔ bɛɛ bɛ kɛ seere ye kulonkɛ tun ye denmisɛnnin kunda de mais bi kulonkɛ ye muso furulenw ni cɛ furulenw de ye bi mais mun na parce que furuso man di tuguni furuso man di tuguni cɛ furulen a bɛ kulonkɛ kɛ ala ta dogo muso furulen a bɛ kulonkɛ kɛ ala ta dogo a b'a sigi service da la a b'a lakadi a b'a ka kamalenko lakadi n kamalen nin di yan a b'a lakadi cɛ yɛrɛ b'a ta lakadi kare yɛrɛ kɔnɔ cɛ bɛ sunkuru tigɛ kare kɔnɔ ala ta dogo nin si tɛ kojugu an ka société kɔnɔ tuguni a si sababu tɛ foyi ye fo furuso gɛlɛya il est temps vraiment ne bɛ appel nin lancer il est temps an ka ɲɛsin an ka furusow ma n'o tɛ an bɛɛ b'a kɔnɔ dɛ e ɲɛ bɛ faamaba fɛn o fɛn na ko jamana marabagaw don u si lafiyalen t'u ka furuso kɔnɔ n'i y'o musow ɲininka o musow b'a ko ma lafiya i ɲɛ bɛ karamɔgɔba fɛn o fɛn na a si ma lafiya a muso bolo n'i y'a musow ɲininka a b'a fɔ ko ne nimisara karamɔgɔ furu la n'i ye waritigi fɛn o fɛn ye a si ma lafiya a muso bolo i bɛ waritigi muso yɛrɛ ɲininka est ce que i lafiyalen don i cɛ a b'a ko fɛn bɛɛ bɛ ne bolo fo cɛ yɔrɔ fantan kɔni ko tɛ fantan ma lafiya muso fana ma lafiya jɔn de lafiyalen don sisan ko gɛlɛyara il faut que an ka segin ka na
an ka réflexion kɛ an ka segin ka na furu jamana in problème bɛɛ ye furuso de ni furuso ma ɲɛ adamaden bɛ dilan furuso de kɔnɔ quoi adamaden bɛ dilan furuso de kɔnɔ ni o adamaden dilan machine ninnu ma ɲi dɔrɔn adamaden fɛn o fɛn bɛ dilan ka produit ka bila a si tɛ ɲɛ wa an b'o de problème kɔnɔ ala ka faamuko ɲuman d'an ma amina ya rabbi amin alhamdulillah inshallah alhamdulillah folikan laban min bɛ n bolo an b'o lase aw yɛrɛ ma fɔlɔ aw minnu déplacera ka na an ka centre la n'o ye centre furu jigiya so ye ka na baro ka an fɛ nin na nin ka d'an ye kosɛbɛ parce que bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don anw bɛ baara min na sanjikɔrɔ baara don ni aw minnu ye communicateurs ye n'anw m'an dɛmɛ a la aw de bɛ se k'an dɛmɛ a la k'an cari diɲɛ ma k'an ye parce que an bɛ ka min fɔ an bɛ problème min kɔnɔ an ka jamana nin kɔnɔ an ma deli ni baara tagabolo ninnu na o la aw de bɛ se k'an dɛmɛ k'an ka kunnafoniw cari pour que mɔgɔw ka dɔn an bɛ baara min na yan nɔ a avantage ka se k'o fɔ vraiment an bɛ foli di aw ma ani aw ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka foli di filɛbagaw fana ma diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ka tila k'an ka engagement fana kurakuraya k'a fɔ an fana bɛ hamina wɛrɛ t'an na basigi ni furu lafiya bɛ se ka don an ka furusow kɔnɔ cogoya min na yanni saya k'an sɔrɔ an ka contribution biriki kelen min ye pour que an bɛ se ka furu dɔ sauver lahara an ka taa fɔ ala ye ko an fana sera ka furu dɔ sauver o y'an ka laɲini belebeleba ye an bɛ yen nɔ bɛɛ lajɛlen ye hakɛto b'o kan sɔli ala muhamadu ayiwa an filɛbagaw an'an barobagaw aw garisɛgɛ kun ye min ye kɔfilɛ kɛnɛ kɔnɔ bi o ye nin ye an kun bɛ centre furu jigiya so mɔgɔw balo n'o ye karamɔgɔ imam Yusuf Bagayogo ye a ko ma nɔgɔn dɔɔnin kuma ma nɔgɔn n bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ imam Yusuf Bagayogo an n'ale kun bɛ baro la bi fɛn min kɔni ye an ka tabiya kɔrɔ an bɛ se k'olu lasɔrɔ cogo di olu yɛrɛ ye hakilina sɔrɔ ka centre sigi centre in sigira a sigira kun jumɛn kama an ka kɛ latɔmɔta caman sɔrɔla o la an hamina ko ye ca ala fɛ sini ma sinikɛnɛ ni maa min ye o kɛ barokɛɲɔgɔn ye furuɲɔgɔnya bilako kɔnɔna na a ka ca ala fɛ laɲiniw bɛ sabati ni masa in m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔfilɛ kɛnɛ wɛrɛ kan aw k'an bɛn